Mifa production jabaran filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli b'aw ye. Ni y'aw ka dɔgɔkun kunnafoni ye k'a d'aw tulo kan aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Sheikh Bukadari Magasuba a y'aw bisimila. An b'a fɔ araba tɛmɛnen ni ale bɛnna marisi kalo tile 8 ma o kɛra fɛti ye fɛti mun ni diɲɛ kurukara bɛ tasibila kɛ ka se musolakaw ma. Mali ale ma to kɔfɛ o ko la ka anw fɛnɛ ye an ka fɛtiw kɛ ko denbaya ta k'a di an ka jamana ɲɛmaa ma ni ale tɔgɔ ye colonel Asimi Koyita. Ni lajɛ ni a kɛra fɛn min ye an ka dolanta kɛnɛba ka stade Modibo Keyita. O de hukumu kɔnɔna na Asimi kɔfɛ an ka jamana maaba caman tun bɛ kɛnɛ kan i n'a fɔ minisiri mun sigilen don an ka musow, den, du ani denbaya ko kunna fo ka se an ka CNT ale ɲɛmaaba kunna ani minisiri min bɛ yen nɔ n'ale bɛ jamana kow bɛɛ kunna ni wagati in na ni o ye colonel Abdulaye Mayiga ye. Ni lajɛ de kɔnɔna na an ka jamana ɲɛmɔgɔ a y'a yira k'a fɔ hali bi muso ye fɛnba de wa olu ka bonya bɛ musow kan wa Mali transition a ka taga ɲɛ a tɛ ɲa ni musow tɛ sabula musolakaw n'u wulila k'u jɔ hali fɛn jɛngɛnen olu bɛ kɛ fɛn tilennenw ye. Alamisa tɛmɛnen an b'a fɔ Niger maa mun bɛ olu ka sɔrɔsiw ka ko ɲɛnabɔli kɔnɔna na ni a tɔgɔ ye chef d'état major général ni ale yɛrɛ tɔgɔ ye général de division Modi Salifu ale ye tagamakɛ k'i kunda Bamako kan a nalen anw fɛ yan sa an ka jamana ɲɛmaa o ye a bisimila n'o ye colonel Asimi Koyita ye. Salifu ale ka kuma la a y'a yira k'a fɔ a nana a ka jamana ɲɛmaa fo a ka jamana ɲɛmaa tɔgɔ la n'o ye Asimi Koyita ye ko ka foliw caman d'a ma a bɛ ka ko min kɛ bi Maliko kɔnɔna na ani a kɛlen don ka jamana ta ka se yɔrɔ min na wa u nakun ye fɛnɛ u ni Mali finitigiw ka se ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma kɛ walasa banbagaci wale min bɛ ka kɛ anw ka frontières ni ɲɔgɔn cɛ bi dan bɛ se ka sigi o la cogo min na. An b'a fɔ dɔgɔkun in kɔnɔna na an ka gouvernement olu ye communiqué kɛ k'a ladi maaw ma communiqué in b'a yira k'a fɔ u kun kelen don fɛn min ye ka wagati min na bɛn an ka référendum kama ko wagati min bɛna bɔ a bolokɔrɔ ka a sababuya kɛ problèmew caman ye wa u bɛ labɛnw caman na walasa maa minnu bɛ kalata kow la olu bɛ se ka sigi ka kow labɛn cogo min na wa ani kalata ale bɛ se ka kɛ ka bɛn Mali yɔrɔ bɛɛ ma ka sɔrɔ filimaya la wa jamanaw bɛɛ fanga bɛna kɛ kelen nin ko kɔnɔna na Mali nin ye kelen nin wa fo Mali dugu bɛɛ ka minɛ k'u fara ɲɔgɔn kan walasa kalataw bɛ kɛ cogo min na. Fɛn min ye an ka minisiri mun sigilen don an ka sirako ani an ka siraw labɛnni ani fɛn min ye dugutagako ɲɛnabɔli la ni ale tɔgɔ ye madame Dambele Madina Sisoko ale ye mission dɔ wuli mission mun ni u bɛ ka tagamakɛ nin wagati in na ka se k'a daminɛ fɛn min ye anw fɛ yan Bamako fo Kayi o tɛ dɔwɛrɛ ye an ka terrain ale wulila terrain wulili min kɛra u bɛ k'a yira maaw la k'a fɔ terrain nin bɛna baara daminɛ wa bɛɛ ka se ka wuli k'i jɔ walasa terrain nin wulili bɛ se ka kɛ ko ɲuman ye cogo min na jamana ma an ka nafasɔrɔ siraw ani an ka dugutaga siraw kɔnɔna na cogo min na ko jɛ tɛna kɛ ni maa si ka toli ye nin ko ninnu na u bɛ k'a daminɛ Kayi nin wagati in na fo ka taga an ka terrain sira bɛ dugu dugu la u bɛ tɛmɛ ninnu bɛɛ fɛ ka se ka maaw sensibiliser. An ka gouvernement maa ɲɛmaa ale kelen don ka dugutaga boloda fɛn min ye Katarikaw fɛ an b'a fɔ Katar maaba dɔ bɛ yen nɔ ni a bɛ wele ko président du patronat ale yɛrɛ tɔgɔ ye an b'a fɔ Faisal bin Kasim Al Thani alamisa tɛmɛnen ani an ka gouvernement maa ɲɛmaa ye ɲɔgɔn ye u ka ɲɔgɔn yew kɔnɔna na u ye baro sigi kɛ fɛn min ye an ka jɛ ani an ka baara ɲɔgɔnya ani an ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma baaraw olu siraw bɛ se ka nafa sɔrɔ cogo min na wa o de fɛnɛ kɔnɔna na nin cɛba ni a ye an b'a fɔ promesse ta an ka gouvernement maa ɲɛmaa ye o tɛ dɔwɛrɛ k'u bɛna ko bɛɛ kɛ walasa ka se k'u ɲɛsin Mali ma u ni Mali ka tɛgɛ di ɲɔgɔnma bɛ se ka taga cogo min na ani fɛn min y'u ka dɛmɛ caman ye u bɛ se k'o kɛ jamana nin ye an bɛ bɔ degun kɔnɔ. Dɔgɔkun kɔnɔna na an ka gwɛlɛmasiri tabagaw u ka kunnafoni dilaw ye kunnafoni di kɛ k'a yira k'a fɔ an ka sɔrɔsiw hali bi k'u b'u ka tagabolow la n'o tɛ dɔwɛrɛ ka wuli banbagaci kɛwale tigilamaw k'u sɛgɛrɛ fo u sɔrɔ yɔrɔw la fɛn min ye k'u bali ka se k'u ka kojuguw ta k'a lase jamana ɲɛmaaw ma o de kɔnɔna na fɛn min ye an ka nin février kalo laban nin k'a daminɛ a daminɛ la ka taga laban na an ka finitigilakaw sera fɛn min ye banbagaci kɛwale maa 150 sera ka olu faga fɛn min ye maa 79 u ye o ɲɛnama minɛ wa hali bi u ma da o ma maa ninnu daga yɔrɔ min bɛ yen nɔ n'a bɛ f'u ma ko base terroriste u ye o 15 ɲɔgɔnna
u y'o ci wa ani u bɛ mugujugu minnu don dugu la ni u bɛ wele ko engin explosif o 15 u sera k'o tiɲɛ wa u ka bolimafɛn 7 ɲɔgɔn na an y'o sɔrɔ fɛn min ye moto 46 ye o kɔfɛ u ka maramafɛnw caman de tun bɛ yen nɔ an ka sɔrɔsiw sera ka tɛgɛ da o kan i bɛ a jate minɛ fɛn min ye PM o 74 ani u ka marifa minnu bɛ yen nɔ ni kɛlɛkɛ marifa don n'a bɛ f'a ma ko fusil de chasse an sera k'o mugan fɛnɛ minɛ finitigiw ko hali bi u ni jamana kɔnɔ mɔgɔw ka tɛgɛ di la ɲɔgɔn ma ko bɛɛ k'i hakili sigi maaw ka kunnafoni jɛlenw di ni ala sɔnna ma u bɛna ko bɛɛ bila sen kan fɛn min banbagaci kɛwale tigilama a bɛɛ de bɛ bɔ Mali kɔnɔ hali n'a tɔ ye maa kelen de ye n'a donna mɛnɛmɛnɛwo la u bɛ don a nɔfɛ. An b'a fɔ hali bi an ka finitigilakaw ka kɛ ni u ka fɛlɛw sera ye an'u ka banbagaciw ɲinini ni a bɛ f'a ma ko ratissage o kɔnɔna na fɛn min ye masinakaw fɛ yen nɔ dɛmɛ donna dugulama dɔw ma dɛmɛ min kɔnɔna na fɛn min ye an b'a fɔ fɛn ma ko sanke o 750 dɛbɛnw fo ka se an b'a fɔ tobilikɛ minɛnw ani fɛn min ye malo ale saki 10 sukaro kɔkɔ ani tulu ni nɔnɔ olu dira ni maa ninnu ma ka sababuya kɛ banbagaci kɛwale tigilamaw ni an ka sɔrɔsiw ka kari ɲɔgɔnna kɔnɔna na a caman siran'u niw ɲɛ u bolila k'u kun da masinɛ kan wa u ye nin dɛmɛ ninnu kɛ ka bɛn fɛn min ye don mun kunna bɛnnen don an ka musolakaw fan fɛ n'a bɛ fɔ ma ko 8 mars u ye nin dɛmɛ ninnu kɛ ka bɛn n'o ye. hali bi an ka faamaw an sangokaw fɛ yen nɔ alamisa tɛmɛnen u y'u bolo da fɛn min ye maa 2 kan n'o ye maajugu 2 ye ninnu ye maajugubaw ye wa ɲɛmaaba dɔ bɛ yen nɔ ni ale bɛ EGS fan fɛ ni a tɔgɔ ye Abu Zani olu kɛrɛfɛmɔgɔba de ye nin fɛnɛ ye nin maa 2 ninnu an y'a jate minɛ k'a fɔ ko ni ye u bɛ an sɔngo yɛrɛ kɔnɔna na bingani wale minnu taara ka an sɔngo sɛgɛrɛ o tɛ dɔwɛrɛ ye ka maaw faga fo ka se ka maaw ka bagan caman minɛ ni maa 2 ninnu ko olu nɔ yera o kow fɛnɛ la nin wagati in na an ka finitigilakaw u ye tɛgɛ da ni cɛ 2 kan u ɲɛnama bɛ an ka sɔrɔsiw bolo. Ka bi dɔgɔkun kunnafoni kuncɛ farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni dɔw bɛ an bolokɔrɔ n'an tagara nansara la an b'a fɔ olu ka Ligue des Champions o dolantan jaabi dɔw bɛ an bolokɔrɔ Benfica ale ye club Brugge ci 5-1 fɛn min ye Chelsea ni Dortmund olu Chelsea Dortmund ci 2-0 Bayern fɛnɛ Paris Saint-Germain ci 2-0 o yɛrɛ kuma cayara kosɛbɛ sabula Paris fan fɛ e ko hali nin tɛna kɛ sababu ye fɛn min ye Lionel Messi ale bɛna bɔ Paris ka taga yɔrɔ wɛrɛ la Tottenham fan fɛ ale ni Milan AC o banna 0-0 dolantan minnu kan ka kɛ dɔgɔkun nata na sa an b'a fɔ fɛn min ye FC Porto ni Inter bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Manchester City ale ni RB Leipzig bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ni anw yɛrɛ ka cɛden bɛ yen Amadou Aïdara Dudu o kɔfɛ fɛn min ye Naples ale ni Eintracht Francfort bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ diɲɛ bɛɛ bɛ ka dolantan min kɔnɔ Real Madrid ale ni Liverpool olu bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ nin dolantan ninnu jaabi ni Ala ma baasi kɛ an ka kunnafoni nataw a bɛna olu dafalen sɔrɔ. Garisɛgɛ ye bi an bɛ foli di aw bɛɛ ma ni Ala ma baasi kɛ an na wagati wɛrɛ aw ni an ka équipe dafalenw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ aw k'an bɛn hali bi jamana ni Ala ka sankɔrɔta.